Ambalmao biye alamusai marsikalo kletan bi marsikalo kletan auka don kibaru wati sera do kibaru mi ni ladala kibaru ya do kibaru mi na bena lasaw ma bi awbalma ke ni awdenge Gawsu Jalo ras jalfe minyan kramo Elaji Jose Traoré kabini kunungo anya daw kloka kafo abe sengala fie bola nga laidu koniye juruye maldan haminan ko ye minye bi ni dugu jera oye jamana kungon ko kibaro ya de nyingalu beke toroba ni musoroba ufe yala munde be mali kono bi jati ode re don kibaro sigi kunye don kibaro ni anyana mayali baga o ka chambi kosebe ode ato onbe ko bela jelenke laidu o kase ka time ambara nyo munumbe dugu miseni dugu ba kono aka chambi rajola tugo dala rajo o fara dugu ba rajo ka munu sogolente don kibaro ina baramuso ka rajo kase rajo wurauma bololo sanfela hali andeme baga munumbe ina fo mali bamada franci demenyon ka chambi kosebe bi don kibaro kuna foni famba bena boli kibaro ya mununka anta bla dangri dala oye kibaro ya munun kelembe ka dugu labo bi kosebe mali re togola ministri mimbe ni ale ka bara nyishilendo kelekecheu ani kelekeche koro oluka konyo nyenabolima ote maure oye sajo kamarade o sajo kamarai aye tamake kata rusi jamanaka na manye kafo teria mimbe malini rusiche hali ni teria madam nebi moko chamambe ko injona kabini mali tantani bakilinsani keme konontoni bioro muribo kita na jenyon kelen ka fanga amparo ni jamana yera jamana minye mali magwen o jamana doye rusi jamana e ka kenyeni jamana imbe la hala minabi malden haminendo malden joro lendu ga hamini joro oni jigila tigate kelenye o hamini joro mimbana hali ni frajala jamana do be labena kase kaunga jamana afirili o dabali no fero tigay minye rusi jamana e ale kera mali kokorondo jamana ye kunu o sabu de ya to ministre Sadio Kamara ministre de la défense ale tara rusi jamana ka aye talibin ke rusi jamana ka beba donc a fo rusi rebe kolabi furuku ni bembalia ani manga mimbo ni Ukraine che o bede sinfe anga ministre tamana kata rusi la tamai atun dabora munkama tamai kera la hala jumendela ambalmao ambo daw kloka bi don kibaru keneka o kuma ko kibaru ya kelena mimbe talike Ukraine ni rusi jamana olu ka furuku mimbe na kera sababu ye bi ka manga ka dain kosebe ni nyonche frafina ere a jamanao olu ka nyogon kumbe kulu nan ko amako Union Africaine o nyemoba o ye Senegal jamana kuntigi de o jamana kuntigi wole tugo wore tala Macky Sall ko o Macky Sall ale dantigelike o dantigeli imbe talike ko in tasuma be se ka fa tugo mina hali na ya soro bi dunia kono maw olu klalendo bi haklinala do wajira ka fo ni ko min kelen fleni ko risiba jofe do ko risita jofe ko Ukraine jamana mi naka irama horonya anaka kambe nan kwa ma ko souveraineté babolo yangi min kerala abeka degumin sorobi kwano deguin soroli manga Macky Sall koni ya jira ka fo alebe femi nyini bi frafina deum bela jelen togola oye ben ani bolodi nyoma ani nyogon famu de ni koina anda bena sama ambalmao adugolen tawla kafo kabini juma temeni aw chamanye nin kibaro yime akera kunungo don kibaru yo hali don kibaru temeni nunu anya jirawla kafo mondoro oye mali sigidugu dodi bambagachi marfatigu utuntara kata felelike o feleli sinfe ninkera nimbo wale bade an yero tola sordasiu o mamugani wolonvla olu tanyana ngaminye bambagachi uye olu fana fanfe ajirala kafo mami tora nin koina kwa be mabi wolonvla nyogombo sigasigalo ya jira kafo hali ambe domina ikobi mamunu fara bambanchi fe mali sordasiu ka wuli ka joko fe ko manunu bela jilema e folo su koni mbeka ye halisa abe komi mali sordasiu koni ye kungurota de soro nin koina hali na ya soro nimbo wale ukera o jadi min kera juma temeni ma banale fana chara kosebe ode ato kulu mimbe dinya kono bi nu kwa mako semga nunu nye wuli ka joke katase ma banale ma mondoro hali mamunu be sevare ni watila katu laje yala ni manunu yere uka la halabe togodi anda be sama bi ka daw kloka do kibaru keneka
an balimaw an tun y'a jiraw la ka fɔ Sabalibugu mankanba de bɛ kabini dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na aw ye Sabalibugu sigibaw lamɛn o tun y'a jira ka fɔ maa dɔ bɛ n'u ko a ma ko Dawuda Kamara. O Dawuda Kamara min sigilen bɛ Canada jamana kan k'o de nana Sabalibugukaw yɛrɛw tɔgɔ la dolanci kɛnɛ min bɛ polisiso kɔfɛ ni seli yɔrɔ tun do bato yɔrɔw hali dolanci yɔrɔ tun do denmisɛnw bolo ko Dawuda Kamara de nana ka na yɔrɔ in tigiya minɛ. O kɛra sababu ye Sabalibugu sigibaw bɔra ka caya u ye dantigɛli kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu kɔnɔ nka min ye Dawuda Kamara yɛrɛ a baden kɔrɔkɛ ale b'an bolokɔrɔ bi dɔn kibaruw kɛnɛ kan. Jalaki min kɛra yala kuma ninnu ye tuɲa ye wa? Nin de y'a to anw y'a fɔ ka fɔ dɔn kibaruw ni sigi kun b'a la o ye ka aw malidenw bɔ kunpanna. Anw ye kunnafonidilaw de ye ni maa ye kibaruya di k'a fɔ bin kɛra ale kan min bɛ jalaki n'an ye sira sɔrɔ ni fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛra kuma dɔ la an b'a fana wele a kana taa fɔ. Dawuda Kamara a balimakɛ ale b'an bolokɔrɔ bi dɔn kibaruw kɛnɛ kan. Sabalibugu dolanci kɛnɛ ko o min kɛra furuku ye bi sɛbɛn gafew a bɛ fɔ minnu ma ko titre foncier o papiyew kɔni bɛ anw bolokɔrɔ bi nka ɲɛfɔli n'o kɛra kuma dɔ la maa caman bɛna dɔn ko in bɛ lahala min na jɔn de ta ye tiɲɛ ye wa jɔn de ta tɛ tiɲɛ ye. An balimaw aw ka to lamɛnli la a ko bɛ lahala jumɛn na an da bɛ don a la bi k'a lase aw ma aw bɛna bɔ kunpanna bi. An balimaw nin de bɛna fara kunnafoni caman kan ka se ka aw ladɔnniya faso a kungo ko kibaruyabaw la foyi tɛ aw ma basigi ni hakilisigi kɔ kunnafoni ni hɔrɔnya tiɲɛ ani fɛsɛfɛsɛli walasa aw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ kabini aw sigiyɔrɔ la. Nin y'an donkan ye bi dɔn kibaruw kɛnɛ kan. An balimaw an bɛ bi dɔn kibaruw daminɛ ni kibaruya min ye Mali yɛrɛ tɔgɔla minisiri min ka baara ɲɛsilen do sɔrdasiw ani sɔrdasi kɔrɔw olu ka hakɛw matarafali ma. O ye minisiri Sadio Kamara de ye. Kuma dɔ la colonel Sadio Kamara o colonel Sadio Kamara in a ye taama de kɛ taama min n'a taara Rusi jamana kan. A jirala ka fɔ Sadio Kamara kelen ma nin taama in kɛ ko sɔrdasiw yɛrɛw tɔgɔla kulu ɲɛmɔgɔba fila ɲɔgɔn k'olu de taamara ka taa Rusi jamana kan nka u taara taama min na ko a kanuna ka fɔ taama in kɔnɔ ko taama in kun ani taama in laɲini k'o kana da jama kulo kan. Nin kɛra kabini tarata tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka fɔ an bɛ waati min na bi Rusi jamana ale ni Ukraine jamana olu bɛ furukufuruku la bi furukufuruku min kuma dɔ la dɔw yɛrɛw ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko guerre de ye nin ye ko waati min na Rusi yɛrɛ jamana marabaw olu bɛ wulikajɔ la ka Ukraine jamana k'o kɛlɛ ko Mali yɛrɛ minisiri min ka baara ɲɛsilen do lakana ani sɔrdasiw ka hakɛw ma ko a ye taama kɛ nin waati gɛlɛn in na waati min ni Rusi yɛrɛ sugoyalen do n'a ko kan ko kibaruyaw ye ko a ko colonel Sadio Kamara kelema nin taama in kɛ sɔrdasi jalatigibaw u ka kulu ɲɛmɔgɔba n'o ye chef d'état-major de l'armée de l'air colonel Aluboyi Jara ko Aluboyi Jara fana ye nin taama in kɛ ka taa Rusi jamana kan ko nin taama in yɛrɛ kun tun ye mun de ye hali n'a y'a sɔrɔ laɲini fanba ye taama in a dugudugumako taama in a gindolako o kana se ka da kɛnɛ kan nka kunnafoni caribondaso min bɛ duniya kɔnɔ n'u k'a ma ko VOA Afrique o VOA Afrique ye dama suɲɛ kɛ k'a fɔ Mali ka lasigiden fila minnu taara chef d'état-major de l'armée de l'air sanfɛ kɛlɛcɛ kulu min bɛ Mali kɔnɔ o ɲɛmɔgɔba fo ka se colonel Sadio Kamara ma ko taama in kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye Rusi jamana waati laban ninnu na Mali yɛrɛ ye pankuru dɔw san pankuru minnu ni u nana kalo tɛmɛnen ninnu na ko Mali marabaw u y'a laɲini ka nin maa fila bila ka taa Rusi jamana kan u ka taa pankuru in a feerebaw kuma ɲɔgɔnya yala pankuru ninnu ani maramafɛn jugu minnu sanna Mali fɛ ka se ka banba ci wale tigilamaw ani jugu marifatigiw olu kɛlɛli fɛrɛ k'o boloda minɛn minnu sanna o minɛn ninnu na se ka baara kɛ cogo di hali kuma dɔ la
ko Mali ye laɲini wɛrɛw kɛ. O laɲini wɛrɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye, minɛn wɛrɛ dɔw bɛ yen n'o ye kɛlɛ minɛnjugubaw ye, ko ninnu caman laɲinina Mali jamana fɛ ka se k'o san Rusi jamana bolo. Nka kunnafoni caribondaso min n'o ye nin kibaruya in lase VOA Afrique, u y'a jira k'a fɔ u da tɛna se o kibaruya ma. A ko mɔgɔ tɛ se k'i sɔnni d'a kan k'a fɔ tarata yɛrɛ de nin maa fila ninnu taara Rusi jamana kan, nka ko siga kɔni tɛ min na, ko tarata don kɔni y'u sɔrɔ Rusi la. Ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kabini san 2000 ni san 12 Mali jamana bɛ bolo min kan, n'o bolo tɛ bolo wɛrɛ ye banbanciw, jugu marifatigiw minnu bɛ fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛla ka se ka jamana in ka bɔ a dabolo kan. Ko nin bɛɛ bɛ kɛla de walasa ka o maa ninnu kɛlɛ. Hali n'i y'a ta k'a lajɛ, Mali ye kɔdon ɲɔgɔnya baara min kɛ nin dɔgɔfurancɛ ninnu kɔnɔ, min bɛ tali kɛ hali Faransi. Bolodi ɲɔgɔnma baara minnu tun bɛ Mali ni Faransi cɛ, ani nanzarala kuluba n'o ye Union Européenne ye, o waati gɛlɛya min bɛ yen bi, ko nin bɛɛ kan ka to Mali ka wuli kajɔ kɛ joona ka kɛlɛminɛn gurinw k'olu gɛrɛ a yɛrɛ la. K'o de y'a to bi Mali ma makɔnɔli kɛ, hali n'a y'a sɔrɔ Rusi jamana yɛrɛ bɛ ko la bi. Nka ko kunnafoni fasiriba y'a jira k'a fɔ Rusi jamana kɔni min ye pankuru 4 ɲɔgɔn ye, ko nana ka ban Mali kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrdasi minnu ye fanga paro kabini utukalo san 2000 ni san 20, n'aw hakili b'a la, n'o kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka fanga daga wulili ye ka bɔ malidenw kunna. Ala ma hinɛ la bi, ko sɔrdasiw k'olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni dɛmɛba jɔnjɔn bɛ Mali la, ko dɛmɛba jɔnjɔn in tɛ jamana wɛrɛ ye, ko ye Rusi jamana de. Ko kabini nin kunkanko kibaruya in fɔra furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ, ko nin ma bɛ Faransi jamana ma ani a baara ɲɔgɔn minnu bɛ duniya kɔnɔ. Nin de y'a to u ye wulikajɔw sabati. Mali yɛrɛ magoɲɛ jamana minnu bɛ yen, hali kuma dɔ la min tɛ nanzarala gun kan, ka se ka Mali n'o jamanaw kunkari ɲɔgɔn na. Ko nin ye Faransi ka baara de ye. Mali ɲɛmɔgɔw ye laɲini min kɛ ka baara ɲɔgɔnya gurin ko sinsin Mali ni Rusi cɛ, nin de ma bɛ Faransi jamana ma. Ko Faransikaw yɛrɛw ɲiningalen, u y'a jira k'a fɔ ko n'o bɛ labɛnna Mali fɛ, k'olu bɔra nin ko ninnu bɛɛ joona ka ban. Ko Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw bɛ bɛnbɛn de la. U b'a fɛ ka bolodi ɲɔgɔnma de kɛ, bolodi ɲɔgɔnma min n'o bɛna kɛ Mali yɛrɛ ani Rusi jamana kɛrɛ ye lakanakulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Société de sécurité privée Wagner. Ko Rusi jamana a lakanakulu kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ yen ni kɛrɛ ye kulu don. Ko kabini nin kunkanko kibaruya in fɔra, Faransi kɔni ma lafiya. Hali kuma dɔ la Mali baara ɲɔgɔn jamana minnu bɛ yen, u ye ninnu bɛɛ kɔ don Mali la. Ko n'i y'a ye bi Faransi jamana ale ye laɲini kɛ k'a fɔ a bɛ bɔ Mali kɔnɔ, a y'a laɲini a ka kɛlɛkɛcɛw fɛ minnu tun nana Mali kɔnɔ Mali yɛrɛ kumabɔli la, ko olu bɛ Mali dugukolo bila ka t'u fa jamana kan. Ko nin laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kabini a jirala k'a fɔ Mali ni Rusi jamana lakana kulu min bɛ yen ni kɛrɛ lakana kulu don Société Wagner. Nin kuma in fɔlen de duguduguma kumaw cayara. Ko aw hakili b'a la wa? Halisa VOA Afrique a kunnafondila a ko ɲɔgɔn kunbɛnba min kɛra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔ ni duniya jamanaw ɲiningara. O ɲiningali o tɛ dɔwɛrɛ ye, Rusi jamana ani Ukraine furukufuruku min b'u cɛ bi, o dogolen tɛ mɔgɔ la duniya kɔnɔ. Ko barosigiba min kɛra Organisation des Nations Unies n'o ye ONU, o ka barosigi, ko jamana minnu bilala k'u bolow kɔrɔta, yala u jɛra ni Rusi jamana a ka wulikajɔ ye Ukraine jamana kan wa? Hali kuma dɔ la ni jamana caman y'a jira k'a fɔ u ma jɛ n'a ye, ko Mali jamana ɲiningalen, Mali y'a jira k'a fɔ ale kɔni tɛna kala ta nin ko in na. Ko nin kalatabaliya in bɛɛ de ju bɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔw u ka furukufuruku an'u ka nisɔngoya walew la ka ɲɛsin Mali ma. U kɔni y'a jira k'a fɔ Mali k'a bɛ hakilina minnu t'a la ka ɲɛsin Rusi jamana ka baara ɲɔgɔn ɲali ma. Ko hakilina ninnu kuma dɔ la k'a bɛ komi bilikan boli de don. Wa a mana tigɛ da o da la, Faransi jamana a ɲɛmɔgɔw k'u bɛ makɔnɔli de la. Baara ɲɔgɔnya kura min bɛna boloda Mali jamana ani Rusi jamana fɛ, n'o kɛra bɔ fɛn ye, jaabi minnu mana bɔ a la ko na lakale a lakale ko cɛ ɲi na. An ye nin kibaruya in bɔ kunnafoni caribondaso min yɔrɔ la, an k'o de ma ko VOA Afrique. An balimaw, kunungo kɛlɛjuguba dɔ tun bɛ duniya kɔnɔ
kulu min be n'u k'a ma ko Mouvement pour le salut de l'Azawad EDH ni a kulu yɛrɛ sigilen bɛ Mali kɔrɔnyan fan fɛ. Mali sigidugu min be n'u k'a ma ko Menaka. O Menaka masurunya dugu dɔ be u k'a ma ko Tamalat. O Tamalat kɔnɔ ko manganba de kɛra. Mangan min n'a kɛra Mouvement pour le salut de l'Azawad MSA o ka ma jole nani ɲɔgɔn sata ye ko nin kɛra yɔrɔ min na ni Niger ani Mali dancɛ nunu manja ɲɔgɔn na. O de y'a to dantigɛli nana kɛ kunnafoni caribondaso min be an ko a ma ko Agence Anadolu ko ale y'a jira k'a fɔ Mouvement pour le salut de l'Azawad kabini tarata tɛmɛnen n'o bɛnna marisi kalo tile 8 ma k'u yɛrɛw baara ɲɔgɔn dɔw fara u fara kɛlɛjuguba dɔ senfɛ kɛlɛ min kɛra Tamalat n'o bɛ Niger ni Mali dancɛla Menaka fanfɛ wa ko kɛlɛ minnu kɛra o kɛlɛ in k'a kɛra lɛrɛ caman de kɔnɔ. Tamalat dugu kɔni k'a kɛra maajugu ani bɛnsɛnkɔniyamaw minnu kali kan don k'a fɔ malidenw tɛ lafiya olu jabala ye nka ko mankan in kun cɛlen a jirala k'a fɔ maa saba kɔni maa banbaganciw marifatigiw o sara olu tɔgɔ la min ye MSA maaw ye Mouvement du salut de l'Azawad olu ka maa fila ɲɔgɔn bɔnɛra o nin na min ye bolimafɛn fila ɲɔgɔn o jeni na u yɛrɛw ka kunnafoni caribondaso min be yen o y'a jira k'a fɔ maliden limaniyalen minnu be yen n'o ye Mali jamanaden gansanw ye ko o ma tan ɲɔgɔn bɔɲɔngo olu tuma min ma bɔn ko olu kasarala nin ko in na nka min ye kunnafoni caribondaso Anadolu Agence ye a ko Mouvement du salut de l'Azawad ko nin don a tun bɛ wuli kajɔ de la ka se ka Mali jamanadenw kuma bɔ ko nin kulu in tun bɛ sonalidon de la walasa banbaganciw u kana se ka dankari Mali jamanadenw na ko ni laɲini bɛ nin kuluba in na o laɲini tɛ laɲini wɛrɛ ye u yɛrɛw tagabolo o tɛ fɛn fila ye u ye bɛn ani basigi ɲɔgɔn minɛ hali kuma dɔ la u ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka maaw an'u bolominɛw dɛmɛ u ka se ka taa u taayɔrɔ la ka segin u seginyɔrɔ la wa k'u b'a ɲini Mali jamana gouvernement ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ wulikajɔ de kan ka k'u fɛ joona nin ye Mouvement du salut de l'Azawad maaw ka cikan ye ka ɲɛsin Mali jamana marabaw ma k'u ka malidenw n'u bolominɛw lakanali k'u yakubaya hali n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛw y'a jira k'a fɔ bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen de b'u ni Mali jamana cɛ ko bɛnkan in olu ka wulikajɔ in bɛ don bɛnkan in batuli hukumu dɔ de kɔnɔ u b'a fɔ min ma ko le mouvement membre du comité stratégique permanent ko de y'a to u y'u ka dɛmɛ don taabolo min n'u k'a ma ko appui dans le cadre de la sécurisation des populations ko bɛnkan min bɛ u ni Mali jamana cɛ o bɛnkan in ye de malidenw ka hakɛw u ka laɲiniw o ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen fɛla ye ni banbagaci wale tigilamaw y'a laɲini waati o waati k'u bɛ dankari Mali jamana maradenw na k'olu bɛ wuli k'u jɔ walasa malidenw ka se ka lafiya ko ni maa minnu hakili b'a la kabini san 2000 ni san 12 duniya yɛrɛ a yɛrɛmara jamana minnu bɛ yen olu ka kɛlɛcɛ minnu nana Mali kɔnɔ ko kabini ninnu nana san 2000 ni san 12 kɔfɛ ko maaw hakili la k'a fɔ mankan de bɛna ban walima furukufuruku min bɛ yen maafajugu ani fali wale minnu bɛ kɛla ko bɛna jɔ ko o de kɛra nimisa ye bi k'u b'a ɲini Mali jamana marabaw fɛ u ka walanda bɔ nin ko in kɔnɔ walasa ko minnu kɛra don tɛmɛnenw na o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka jamana in sɔrɔ an ye nin kibaruya in bɔ Anadolu Agence ale ka laseli la. Balimaw aw b'a dɔn k'a fɔ duniya bɛ yɔrɔ min na bi kabini a tun bɛ fɔ ko taabolo a nana fɔ ko siyaw an bɛ don min na bi a bɛ fɔla de ko jamana ni jamana o b'a jira k'a fɔ duniya bɛ yɔrɔ min na a goninen don bi kosɛbɛ mankan min bɛ Ukraine jamana ani Rusi jamana cɛ farafinna yɛrɛ a jamanaw olu tɔgɔla kuluba n'o ye Union africaine o kulu ɲɛmɔgɔba n'o ye Macky Sall ye o Macky Sall min sugantira février kalo tɛmɛnen a y'a jira k'a fɔ ni hakilina de bɛ farafinna jamanaw la ko hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye mankan min bɛ senna nin jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ mankan in ka se ka jɔ kumaɲɔgɔnyaw ka dayɛlɛ
wa min ye Macky Sall Union africaine ɲɛmɔgɔba k'a ni Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Putin k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ wa ko nin baro ɲɔgɔnya min tɛmɛna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛra kunungo araba marisi kalo tile 9 k'a y'a da Rusi jamana ɲɛmɔgɔ tulo kan ko n'i ye farafina jamana gun sigibaw ɲininka bi u b'a jira k'a fɔ nin ko min bɛ senna a sera jɔ ye a ko kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛna ni Putin cɛ kunungo sɔgɔmada fɛ misibɔ tile waati ko n'i y'a ye ale ye Putin wele ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ jɔda min na o jɔda in tɛ jɔda wɛrɛ ye farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya min kanu ni ale Macky Sall ye ko hukumu de kɔnɔ a ye nɛgɛjuru ci Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Putin ma wa k'a y'a laɲini a fɛ mankan min bɛ senna mankan in a ka se ka dalasa wa min ye olu yɛrɛw ka laɲini k'o ye sigika kumaden sigika kuma min n'a kanunen dɔ bi duniya jamana denw caman fɛ ko Macky Sall hali kumaɲɔgɔnya in bannen kɔfɛ k'a ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni min n'u k'a ma ko tweet k'o fana jira duɲama la o tweet in kɔnɔ yala Macky Sall ye mun de fɔ a ko ale kɔni wasalen de bɛ maaw ladɔnniya bi k'a fɔ kumaɲɔgɔnya tɛmɛna ni Rusi jamana ɲɛmɔgɔ cɛ wa ko kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna o kumaɲɔgɔnya in dɛnnen bɛ ale ka ɲɛmɔgɔya de la farafina jamanaw olu ka kulu ɲɛmɔgɔbaya la wa k'a bɛ Rusi jamana ɲɛmɔgɔ fo a ye muɲu min kɛ a ye makɔnɔli min kɛ hali kuma dɔ la a ye yɛrɛ majigi min kɛ k'ale lamɛn wa hali ale ye kibaruya min dantigɛ n'o ye sigika kuma ni ɲɔgɔn faamu ye k'a ye nin kuma ninnu bɛɛ mɛn wa ko maaw hakili b'a la wa ko kabini nin ko in bɛ daminɛ waati min na farafina kuluba n'o ye Union africaine ko ni kulu wɛrɛ bɛ yen n'u k'a ma ko bloc régional ouest africain CEDEAO ninnu bɛɛ lajɛlen y'a ɲini k'a fɔ ɲɔgɔn faamuya baliya min bɛ Rusi jamana ni Ukraine jamana cɛ ko nin ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ ɲɔgɔn faamu min n'u k'a ma nanzarakan na ko négociation politique min ye hali Afrique du Sud jamana kuntigi ye Cyril Ramaphosa ale fana ye nin kuma kelen in fɔ ka jira k'a fɔ waati de sera maaw ka kuma Ukraine ani Rusi jamana cɛ ko ale yɛrɛ tun y'a laɲini k'a fɔ a bɛna kɛ médiateur de ye nin ko in na a ye nin ŋaniya in ta kabini dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na wa ko nin ko min bɛ senna bi ko farafina jamana denw caman bɛ yen ma miliyɔn caman bɛ farafina gun kan bi ninnu jɔyɔrɔlen don ka d'a kan Ukraine jamana ka farafin caman de bɛ yen hali kuma dɔ la n'i ye lekɔlidenw caman ta bi Ukraine jamana kan ko caman ye farafina jamana denw de ye hali sɔrɔ min bɛ Ukraine jamana kɔnɔ bi ko a bɛna kɛ sababu ye ka dankari hali farafina jamanaw ka sɔrɔ la an balimaw hali ka da dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen duniya yɛrɛ a kuluba min bɛ yen ni duniya jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ kuma dɔ la hali ni jamana bɛɛ tɛ kɛmɛsigila jamana 90 ɲɔgɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Organisation des Nations Unies kɔnɔ dɔ y'a jira k'a fɔ jamana bɛɛ a mana tigɛ da o da la a bɛ jamana caman de kofɔ o kulu in ye lajɛ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen Union africaine jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ waati min na a jirala farafina jamanaw la u ka bolokɔrɔta kɛ ko jigilatigɛ ko kɛra min ye farafina jamanaw bɛɛ la ko jamana 28 ɲɔgɔn ninnu dɔrɔn de ye nin ko in kɔn k'a jira k'a fɔ Rusi jamana a bɛ ka a ka se min jira Ukraine jamanadenw na ko farafina jamana 28 olu de ye bolokɔrɔta kɛ ka nin ko in kɔn wa ko jamana minnu fana ma jira k'a fɔ Rusila ta ye tuɲa ye Ukraine ta ye tuɲa ye bɛn bɛ se ka na cogo min na furukufuruku in bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko jamana dɔ ye Senegal jamana ye ko bolokɔrɔta in kɔfɛ bɛn kɛra mun de kan jamana 100 ni jamana 41 ɲɔgɔn ko ninnu de y'a jira k'a fɔ Rusi jamana a bɛ baara min na a b'a jo kɛlɛ de la wa ko jamana 141 olu ye bolokɔrɔta kɛ yɔrɔ min na ko jamana 193 ɲɔgɔn olu de tun bɛ yen an ye nin kibaruya in sɔrɔ ka bɔ lamɛrikɛn jamana u ka kunnafoni cɛribonda so min bɛ yen n'u k'a ma ko BBC Afrique. An balimaw aw b'a dɔn k'a fɔ Mondoro ye dugu ye Mali kɔnɔ dugu min n'a bɛ Sevare de fɛ kabini juma tɛmɛnen Mondoro yɛrɛ a lakanabaw jabala ni bɛ dɔ dugu da fɛ jihadiba de bina Mondorokaw kan o jihadi min bina Mondoro Mali yɛrɛ sɔrdasi maa 27 ɲɔgɔn tanyana
min ye banbagaci marifatigiw ye a jirala k'a fɔ hali bi olu ka maaw ko ni su de bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ maa tɛ se ka hali a dafɔ bi nin de senfɛ sɔrɔdasi bɛ sɔrɔdasiw la kɛlɛ in kɔfɛ olu banara olu banalen kulu dɔ bɛ anw fɛ yan Mali kɔnɔ yan n'an ko a ma ko semga olu ye laɲini kɛ maa banalen ninnu ka se ka dɛmɛ d'u ma taamaba de kɛra ka taa Mondoro o taama in senfɛ chef d'état-major général des armées ale tun bɛ taama in na Mali yɛrɛ a général de division min bɛ yen n'u ko a ma ko Umaru Jara ale taamana ka taa Mondoro wa ko taama in na chef d'état-major de la garde nationale fo ka se général Élisée Jean Dao ko ninnu bɛɛ lajɛlen taara Laptani dɔgɔtɔrɔso la Sévaré yɛrɛ a dɔgɔtɔrɔsoba min n'u ko a ma ko Somine Dolo de Mopti jamana marabaw ka laɲini na ko ninnu taara ka taa u ka dɛmɛ ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ba Asimi Goita hakilina min b'a la ka ɲɛsin sɔrɔdasi banalenw ma ka t'o lase banabagatɔw ma dɛmɛ kunfɔlɔ minnu donna ani cika minnu fɔra faso marabaw hakilina an'u ka dabaliw n'u ka fɛɛrɛw hali a jirala banabagatɔw la k'a fɔ u bɛ bana min na bi u k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ de b'u ye olu dɔrɔn tɛ hali sɔrɔdasiw bɛ fan o fan ni mankan tɛ ka daminɛ Bamakɔ Mali dugukolo fan o fan ni sɔrɔdasi bɛ yen ko malidenw kɛlen bɛ ka wulikajɔ min labɛn o ye ŋaniya ɲumanya de ye o ye cɛsiri de ye o ye kanu ni dɛmɛ ni dɛmɛdɛmɛ de ye ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma wa ko ninnu y'a jira k'a fɔ nin taama in kɛrɛnkɛrɛnnenya la général Umaru Jara ale ko taama in daminɛra Sévaré dɔgɔtɔrɔsoba de la ko kɛnɛ kan ninnu ka kulu n'o ye semga u sera ka kuma ni banabagatɔ maa 15 ɲɔgɔn ye ko u ni ninnu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u y'a jira k'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen b'u fɛ o fɛɛrɛ ni dabali ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ni maa ninnu ka se ka kɛnɛya walasa faso denw kɛlen bɛ ka jigiya minnu da u kan o jigiya ninnu ka se ka fa ko taama kunfɔlɔ minnu kɛra général Umaru Jara a n'a taamaɲɔgɔnw u bɔlen dɔgɔtɔrɔso la Somine Dolo Mopti o min ye yɔrɔ ye ni banabagatɔw dalen bɛ yen k'u taara hali kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Sévaré ka Mali kuma bɔ u ni olu fana ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye senfɛ Mali jamana marabolo ɲɛmɔgɔw gouvernement fo ka se Asimi Goita cikan kɛrɛnkɛrɛnnen minnu donna u da u taara o fɔ kɛlɛkɛcɛw ye kɛlɛdaga la wa k'u y'a da sɔrɔdasiw tulo kan ko maa minnu sara nin cogo in na ko cɛsiri walew de kan ka kɛ walasa nin maa ninnu sara Mali min ye u ka saya a kana se ka kɛ fu ye banbagaciw ani jugu marifatigiw ko hali sa jamana bɛ fɛɛrɛ ni dabali de tigɛ la ninnu na se ka si latunu cogo min na u kɔni y'a jira kɛlɛkɛcɛw la Sévaré ko malidenw bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ de b'u ye nin ye kibaruya min n'a bɛ tali kɛ semga u ka taama la Mondoro maa banalenw ka se ka olu ladɔnniya jamanadenw ka dɛmɛ la. An balimaw aw ye maliden caman de ye minnu bɛ nin ko in joona a jirala k'a fɔ josariya matarafɛbaw cɛmancɛ kiri an k'o de ma ko cour d'appel ko kiri dɔ bɛ senna Mali kɔnɔ kabini san 2000 ni san 13 jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ minnu bɛ nɛgɛjuru siraw matarafa olu ka hakɛ tangabaw an k'o de ma ko Remacotel réseau des communicateurs maliens de téléphone mobile nin ye sonaldon tɔn ye nin sonaldon tɔn min bɛ Mali kɔnɔ yan ko ninnu de ye damakasi kɛ kobe la o damakasi min kɛra kobe la ko a y'a jira k'a fɔ opérateur Orange Mali o min ye nɛgɛjuru sira ye Mali kɔnɔ ani Movo Africa ko ninnu bɛ tɔɲɔni walew de la jamana in kɔnɔ o tɔɲɔni sera yɔrɔ la bi ko ninnu ni nɔminɛli de ka kan u b'a fɔ min ma ko répondeur ni ye nɛgɛjuru ta ka fɔ i bɛ maa wele ka kibaruya da tulo kan walima k'a ladɔnniya ko la ko min ni a kan ka bɔ joona n'a ka nɛgɛjuru falen don i b'a sɔrɔ maa dɔ de bɛ i jaabi o maa min b'i jaabi o tɛ ka maa welelen ye ko Orange Mali ni Sotelma Malitel k'olu de bɛ maaw bila nanzarakan cɛɲi na k'i jaabi olu bɛ jaabili min kɛ k'a f'i ye ko i ka maa welelen tɛ sɔrɔ sisan ko n'i ye jamana caman lajɛ anw kɛrɛfɛ Mali kɔnɔ yan o jamana ninnu n'i jaabira maa fɛ min t'i ka maa welelen ye ko a man kan i ka kasabi min b'i ka telefɔni kɔnɔ o ka tigɛ
ko nin de ma bɛn ni sonaldon tɔn in ma n'o ye Rema Hotel ye. U taara ka taa damakasi kɛ, damakasi min kɛra kabini san 2012 fo ka se san 2013 waatiw ma. Ko damakasi min kɛra ko kiri kunfɔlɔ kɛra tribunal du première instance de la, wa ko nunu taara sigida sabanan kobe la ka taa damakasi kɛ. O damakasi min kɛra Orange Mali ani Move Africa n'o ye Sotelma Malitel ye ka jira ka fɔ u bɛ ka maliyɛnw soɲa, hakɛw bɛ ka daraki. Ma weleli min kɛ o crédit de bɛ tigɛlan kun kiri tako fɔlɔ la, ko kiri dajara Orange Mali ani Move Africa Sotelma Malitel la. Ko kɛlen Rema Hotel ɲɛmɔgɔba ko a ye wulikajɔw sabati ka taa damakasi wɛrɛ don sigida 4nan kobe la. O damakasi min donna ko kiri wɛrɛ kɛra ye, o kiri jaabi ko fana jara Orange Mali ani Sotelma Malitel Move Africa la. O kiri jaabi de bɔlen nunu y'a jira ka fɔ u ma jɛ ni kiri jaabi ye. Nin ko in bɛ senna kabini san 2000 ni san 12 u ye weleli de kɛ cɛmancɛ kiri la. O cɛmancɛ kiri tigɛbaw n'o ye cour d'appel kiritigɛlaw ye, olu de y'a jira ka fɔ nunu ye damakasi min kɛ, wa damakasi ye tuɲaden ye ko soɲani min dara malidenw kan nin san damadɔ ninnu kɔnɔ k'u b'a ɲini Orange Mali ni Sotelma Malitel Move Africa k'u ka miliyari 100 ani miliyari 76 sara u ka binkani kumabɔli la. Ko kabini nin kuma de fɔra cɛmancɛ kiri jɔsariyatigiw fɛ ko nin ma se ka da Orange baarakɛlaw golo kɔrɔ. U ye wulikajɔ de kɛ min ye jama dalajɛw ye. O jama dalajɛw kɔfɛ hali marisi kalo tile 4 u y'a jira ka f'u bɛna baarabila de kɛ ka d'a ka jaabi min bɔra cɛmancɛ kiri jɔsariyatigiw fɛ ko nin ye nindungɔ jaabi de ye. U ka laɲinina ko n'a y'a sɔrɔ jamana marabaw ye nin ko in mɛn u k'a ɲɛɲini ni seere bɛ olu la bi. O seere ko ye Haute Autorité de la Communication de ye, n'an ko a ma ko la HAC. U y'a jira ka fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga bɛ nin ko in joona, o min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye bi. Cour d'appel kɔni ye ɲangili kɛ, o ɲangili min kɛra ko a kɛra sababu ye ka Orange Mali ni Sotelma Malitel u ka nafolo minnu bɛ yen n'o b'a labaara k'o nafolo ninnu sɔgɔ. Nafolo ninnu bɛ yen nka u tɛ se k'a labaara ka d'a ka sariya tigilamaw ye jaabi min fɔ ko ka miliyari 100 ani miliyari 76 ɲɔgɔn sara ni damakasi kɛbaaw ye minnu y'a jira ka fɔ suɲɛni walew de bɛ ka taa ka malidenw sɛgɛrɛ ni cakɛ bondaba 2 in fɛ Mali kɔnɔ. An balimaw, nin de kɔfɛ kumaw nana caya, barosugiw nana caya, bɛɛ lajɛlen nana bɔ n'i ka dalu ye. Orange Mali ni Sotelma Malitel Move Africa ninnu tun ye kunnafonidilaw wele. U y'a jira ka fɔ ko min kɛra u la u tɛna jɛn n'a ye wa u bɛna baarabila kɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ nin lajɛ in bɛ kɛ waati min na u tun ye don min fɔ k'u bɛ baarabila kɛ, o don tɛmɛna. Maa bɛ se k'a bisigiya ka fɔ ninnu bɛ maliyɛnw papala de wa, yala maa bɛ nin faamu cogo di? N'a kɛra soɲɛni ko ye, maa min bɛ n'a bɛ telefɔni matarafa a bɛ nafolo de bɔ ka crédit k'a la, yala ni ninnu ye baarabila kɛ o ta y'a la mun ye? Yala o tɛna kɛ tɔɲɔ wɛrɛ ye wa? Kabini ye nin kumako kibaruya in fɔ, minnu ye damakasi kɛ n'o ye Recomatel ɲɛmɔgɔw ye, olu y'a jira ka fɔ n'u ma kasabi in sara sefa wari miliyari 100 ni miliyari 76 ko olu bɛna damakasi wɛrɛ de kɛ n'u ye baarabila kɛ ka maaw tɔɲɔ. Ko in b'o bolo de kan. Nka dantigɛli fɔlɔ min kɛra malidenw, o kɛra Orange Mali ni Malitel baarakɛbaw. Ni faden bɛ Orange Mali la bi, o na kɛ Malitel ye. Ni faden bɛ Move Africa Malitel la bi, o ye Orange Mali de ye. Ninnu ka fara ɲɔgɔn kan ka f'u bɛ hakɛ ɲini kɛ i n'a fɔ bamanankan na a bɛ fɔ cogo min na. Dɔnnibaaw y'a jira ka fɔ ni e ko i ta de ye tiɲɛ ye, ne ko n ta de ye tiɲɛ ye, an bɛɛ lajɛlen bɛ jiri sanfɛ. Ni maa wɛrɛ nana ni jele ye k'a bɛna jiri in tigɛ, e ni ne dun bɛ jiri in sanfɛ ɲɔgɔn sama la. Ne hakili la k'a fɔ an kan ka ɲɔgɔn sama in jɔ, an ka jɔrɔ fɔlɔ maa min bɛna jiri in tigɛ, n'a y'a tigɛ e ni ne bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ duguma. O de y'a to ninnu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn kora kɛ. O bɛn kola in u ye barosigi kɛ, o barosigi in senfɛ an bɛna o lamɛn. N'o banna minnu ye damakasi kɛ, o cɛkɔrɔba in fana bɛ anw bolo kɔrɔ bi don kibaru kɛnɛ kan. An bɛna fana ɲininka, an ka fara ɲɔgɔn kan ka Orange Mali ani Sotelma baarakɛbaw ɲininka yala nin ko in kɛra cogo di? U ye min fɔ o seereya dɔw filɛ. A ka kan hali bi an ka ɲɛfɔli kɛ. Ko in bɛɛ daminɛna hali bi 2013
2013 association dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Eremakotem n'a ɲɛmɔgɔ ye Adama Tarawele ye a ye opérateur filaw wele bɔgɔ jenilen kan n'o b'a fɔ o yɔrɔ ma commune 3 tribunal de la commune 3 o weleli kɛlen n y'a dɔn tribunal ye juge mun kun kan ka a dossier ni juger a nana ye k'a fɔ plainte bɛ fɛn mun kan ale t'a ɲɛdɔn donc sariya bɛ ale yamaruya a ka maa ɲini maa mun b'a ɲɛdɔn mun bɛ se k'a to ale bɛ faamuyali sɔrɔ walasa a ka se k'a ka ɲangi bere tigɛ donc o de kɔnɔna la a ye autorité malienne de régulation des télécommunications wele n'o ye sigilen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ fɛn fɛn ye télécom domaine ye fɛn o fɛn n'an b'a kɛ o autorité de bi n'a fɔ an ka o domaine politique n'an ye baara kɛ k'a ɲa alhamdulilayi n'an ma baara kɛ k'a ɲa ka ale ka sɛbɛnw sɔsɔ a ye sɛbɛn minnu d'a ma ale bɛ ɲangi bere de jigin anw kun donc ale autorité in maa minnu b'a kɔnɔ olu ye techniciens ye olu ye ingénieurs ye donc olu yɛrɛ bɛ télécom baara dɔn ka tɛmɛ anw minnu yɛrɛ bɛ télécom domaine kɔnɔna la donc pour vous dire que an tɛ se ka maliyɛnw don fili la ko autorité tɛ bɔ a kalama mɔgɔw k'a faamuya autorité bi n'a fɔ maliyɛnw yɛrɛ de ɲɛ parce que président de la république de bɛ autorité sigi autorité malienne de régulation des télécommunications donc o autorité de welela commune 3 tribunal fɛ et a autorité a wagati mɔgɔ min tun ye a président ye o de ye an ka sisan premier ministre ye a autorité ye jaabi mun di o jaabi tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ye sɛbɛn mun di téléphone so baarakɛlaw ma k'an bɛ k'a kɛ u ka laɲini kɔnɔ wa k'an jabajɛlen don o ye autorité de ka kuma ye n bɛ segin ka kuma kan autorité bɛ sigi président de la république de fɛ n'a bɛ fɔ a ma AMRTP o y'o jaabi di tribunal la wagati min na tribunal ye cɛ ka dossier ta ka autorité ka kuma lajɛ k'a yira k'a fɔ Eremakotem n'o ye association des consommateurs ye ninnu b'u jo fɛ donc nin kiiri a sɛmɛna yan donc u y'o jo di télécommunication baarakɛlaw ma 2019 an bɔra 2013 la an nana 2019 la a cɛ kelen a wulila a ye commune 3 bila ka taga cette fois-ci commune 4 tribunal de la commune 4 tribunal fana y'a kɛ i n'a fɔ commune 3 tribunal ta cogoya a ye autorité malienne de régulation wele a ye na a ɲɛfɔ ɲɛna nin bɛ ka nin mun fɔ mun ni mun b'a kɔnɔna la autorité ye jaabi kelen mun kun di o y'o jaabi kelen de parce que dɔwɛrɛ tɛ o tiɲɛ ye kelen de ye fila tɛ o hokumu kɔnɔ commune 4 tribunal ye dossier classé sans suite c'est-à-dire u ma don hali a détail kɔnɔ na an ka juge na u y'a classé sans suite tellement u y'a ciri maintenant mun de nana kɛ ni cɛ sera ka appel kɛ san 6 kɔfɛ ni taara ni mɔgɔ ye bɔgɔ jeninen kan n'a tigi ye se sɔrɔ i kan normalement a kun ka kan ni an kun bɛ fɛ a ko ka ban an kun ka notification de kun kɛ dɔrɔn k'a ta ka taa ci a ma o notification ye tiɲɛ tɔgɔ Mamadu ko ma kɛ parce que an bɛ kɛnɛ min kan bi tiɲɛ kɛnɛ de don dɛ ni tiɲɛ kan ka fɔ an yɛrɛ yɔrɔ an b'o fɔ ni tiɲɛ kan ka fɔ maa wɛrɛ yɔrɔ an b'o fɔ an tɛna ɲɔgɔn nɛgɛn an bɛ taa ni tiɲɛ de fɛn o fɛn sigira tiɲɛ kan o bɛ se sɔrɔ donc o mun ma kɛ effectivement cɛkɔrɔba nana ye k'ale nana bɔ a kalama ka bara yɛrɛ la ko ja ko kabini fɛn mun kun kɛra 2013 ni o fɛn kɛra 2019 de ale nana bɔ a kalama ko ja ko o jugement kun da ma diya ale la mais komi a ma notifié a la donc fɛn a bɛ fɔ fɛn min ma ko délai de prescription ko o kuma bɛ daminɛ ni notification kɛra a ma don min donc o don de notification kɛra a ma n'a sera ka appel kɛ yan'o délai ka ban donc o de la appel taara cour d'appel la cour d'appel la dossier selen ye mun de nana kɛ yɛlɛmali ye kow la cour d'appel mɔgɔw fana nan'u sigi k'a ye n'o ye juge ye olu tɛ se ka nin kiiri tigɛ ta tant que ni olu ma mɔgɔ ɲininka mɔgɔ min fana b'a a domaine dɔn mun kɛra yɛlɛmali ye cette fois-ci
Oluma dossier AMRTP wele no autorité de régulation. C'est-à-dire ni autorité de régulation n'a pas service de répression ni juge ou fana lajé olu fana autorité de répression sous donc c'est des collègues siran do fait baraka ñoxon de dou mais uyo olu toy cette fois-ci ka taga mo wele nu ba fama ko expert indépendant o expert indépendant pour dira mo folo doma nu ba fama Amadou Touré ale te dɔwɛrɛ sotelma baarakɛla kɔrɔ don a dɔɔnin bɛ yɔrɔ min na ka bon kosɛbɛ o ye unité baara yɔrɔ ye ka bɔ yen tuguni a tilala ka na kɛ an yɛrɛ ka domaine yɛrɛ ministre ɲɛmaa ye donc k'a fɔ aw ye Amadou Touré donc baara in kun dira Amadou Touré de kun ma comme expert indépendant ala nana kɛ ale kɛra ministre ye ale kɛlen ministre ye wagati min na a y'a yira k'a fɔ ale tɛ se ka kɛ juge et partie donc ale ou orienté mɔgɔ ma mɔgɔ a bɛ fɔ n'a tɔgɔ ko Adama Nantume fana Sotelmel baarakɛla kɔrɔ don n'a bɛ école dɔ la école de télécommunication na Dakar sisan n'u b'a fɔ a ma ESMT donc u y'ale de wele sisan nɔ ka na baara in kɛ mais yan'o cɛ an y'an yɛrɛ ɲininka o yala mun y'an bɔ AMRTP la ka taa ni an ye expert indépendant la parce que AMRTP ka baara dɔ ye ka anw ɲangi n'an ma a ka sɛbɛnw bonya mais AMRTP mɔgɔw k'a faamuya AMRTP ka rôle fɔlɔ ye mun ye il est écrit noir sur blanc u yɛrɛ ka loi minnu créé pour ils sont autonomes et indépendants c'est-à-dire mɔgɔ si ka influence tɛ se ka bɔ kɛnɛma ka na bin u kan ni laɲini kɛr'u fɛ u b'u ka sariya u b'u ka avis di mɔgɔ si ka influence tɛ k'u kan o tora yen donc an y'a yɛrɛ ɲininka mun de ye expert indépendant ko nati nin ko in na n'aw ye cɛkɔrɔba yɛrɛ ka vidéo lamɛn a y'a fɔ wa jɛlen don wa an tɛ ka nkalon da la bi bi in na n'i ko mɔgɔ ma k'i bɛ nkalon da mɔgɔ ka vidéo kan i yɛrɛ de nɛgɛ mun a da de y'a fɔ k'a fɔlen ko k'a di AMRTP ma k'ale ko ayi dɛ k'a y'a fɔ k'a fɔ ko ayi ko ayi k'u ma sɔn ko n'i y'a di AMRTP ma AMRTP bɛna jaabi kelen de di mais a bɛna jaabi kelen de di parce que o de ye tiɲɛ ye n ko tiɲɛ tɛ fila ye donc o ka fɔ o ka jɛya donc ale ka kuma la i b'a fɔ olu yɛrɛ de taar'u ka expert indépendant ɲini ka n'o fɔ juge ye juge ka ADD dɔ ma k'o bila baara la a yɛrɛ ka kuma de ye nin nka o si tɛ baasi ye an ka dɔ fɔ expert indépendant ko in yɛrɛ kan sisan expert indépendant ne kɔni ne ka faamuyali la n'a fɔra mɔgɔ ma expert a sɛbɛn bɛ yɔrɔ dɔ la an y'a sɛbɛn ɲini fo bi an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan nɔ an ma sɛbɛn ɲini et pour que juge ɲɛmɔgɔw ka mɔgɔ ta k'i bila baara la a ka kɛ i ye expert ye o k'a sɔrɔ i y'i kale k'i siɲɛ o kale ka siɲɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ni don min i jɛngɛnna baara kɔnɔna la olu ka se k'i minɛ ni nɔgɔyali ye i ka kaleli kun kɔrɔ u tilala tuguni u ko indépendant indépendant tɛ tiɲɛ ye o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye an b'o dɔn yan nɔ o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye a tɛ kɛ tiɲɛ ye mun na parce que cɛ ka nafa bɛ Sotelma Malitel kɔnɔna la mɔgɔw ko ko n'a ka nafa bɛ yen nɔ mun de la a bɛ ka aw attaquer ne ko k'a tɛ ka an attaquer dɛ an b'o bɔ fɛngɛ la u y'a bila baara dɔ de la a baara in a y'a ka hakilina di ni cɛkɔrɔba kun ko AMRTP mɔgɔw kun dusura ale ka baara kɔnɔna la anw fana b'a fɔ ko Adama Nantume fana dusura a ka nin baara kelen kɔnɔna la a dusura kun jumɛn de la a ma dusu dɔwɛrɛ la an y'a bɔ fɛn dɔ de kɔnɔ ka taa bila fɛn dɔ kɔnɔ a ma diya a ye kabini bidon in tɛ kabini nin problème in tɛ a kun y'a fɔ k'a bɛ an Sotelma attaquer justice la donc bɛɛ k'a dɔn expert indépendant in ye mɔgɔ min ye donc an tɛ na an yɛrɛ lamɛn o kan. An balimaw nin tɛmɛnen kɔfɛ ninnu y'a jira k'a fɔ u tɔɲɔna jaabi minnu bɔra josariya matarafɛbaw ni kiri kɔlɔsilibaw fɛ ko jaabi ninnu kɛra nindɔngɔ jaabiw de u kɔni bɛ ko in sɔn u bɛ ko in samala a ko kɔni tɛ ko bannen ye
togoya mina aw na se ka nin ko in dɔn ka dɔnna kari min ye an fa adama dɔgɔtɔrɔ adama ale min yɛrɛ ye damakasi kɛ n'ale yɛrɛ ko matel ɲɛmɔgɔba ye a b'an bolokɔrɔ bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna a fana ɲininka yala mun de y'i bila ka ninnu nɔ minɛ kiri la maliyɛn ye mɔgɔ miliyɔn 20 ɲɔgɔn ye a jirala k'a fɔ o mɔgɔ miliyɔn 20 in na ko mɔgɔ miliyɔn 10 ni kɔ olu de bɛ nɛgɛjuru matarafa yala ninnu bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ɲini kun ye mun de ye i bilala la de wa tɔɲɔ de barika bonyana wa tɔɔrɔ o de ye wasakɛ wa i t'a ɲɛfɔ an ye wa nin ko in yɛrɛ mun de don dɔgɔtɔrɔ a ɲɛfɔ an ye dɛ mun de kɛra a kɛra cogo di. donc an b'o de kɛnɛ kan n'u ko an ma awa waati min na n'an ye nin kɛlɛ kɛ ka se 2013 an y'a jugement kɛ awa avocat siɲɛ fɔlɔ la yen u ko ayiwa ne bɛ ka kɛlɛ min daminɛ nin ye wajibiya don u ko yɔrɔ ma ko CRT o ye comité de régulation de ye fɔlɔ a yɛlɛmana ka kɛ MRTP bi ko ka CRT u ka lettre ci o ma k'olu kɛra ka ɲininka a la k'a lajɛ ni n bɛ ka min fɔ n'a sɔrɔ ko jo bɛ ne bolo a ka ɲɛsin olu opérateurs ma awa tribunal sɔrɔ ka fɔta ma o y'a fɔ ma ko avant de dire ADD avant de dire droit o tuma na u y'a kiiri tigɛ o don k'a fɔ k'u bɛna lettre ci awa CRT ma n'o ye MRTP bi u bɛna sɛbɛn ci a ma ka tile 21 d'a ma an bɛ mois de janvier la dɛ ka tile 21 d'a ma awa ka se k'a ka jaabi di avis technique ani avis juridique u ko o di nin ko kɔnɔ awa o de senfɛ sa tile 21 dir'u ma ne fana b'a jate minɛ n bɛ ka jate la fo kana tile 21 dafa n b'o la ka se tribunal la awa n ko tile 21 kun dira awa MRTP maaw ma k'u ka jaabi di a tribunal ko ko jaabi mana fɔlɔ n ko aw ye tribunal ye tile 21 dira maa ma k'i ka jaabi di n ko mana hali bi awa ne tora sagi la awa CRT ani tribunal ɲɔgɔn cɛ an ye kalo 4 de ko o ta ka segi la o jaabi ma se ka bɔ fiyewu fo a laban nana kɛ i n'a fɔ negebɔ don nege bɔr'u la don o don bɛ yen awa a laban directeur dɔ ko ma ye ko e bɛ e yɛrɛ sɔgɔ mun na de toute façon tribunal de y'a ɲini anw fɛ ko e m'a ɲini koyi n ko a ta ye tiɲɛ ye tribunal de don o tuma ne ka avocat y'a sɛbɛn ci tribunal ma k'a f'u ye awa tile 21 de kun dira CRT ma a ka jaabi di n'a y'a dɔn k'u tɛ se ka jaabi di ko fila don ou bien soit de mauvaise foi ou bien c'est à dire ŋaniya juguya don ou bien o t'a si dɔn o tuma n'u tɛ se k'a kɛ a y'a fɔ a ye an ka kiiri kuraya an ka tɛmɛ an ka kiiri fɛ hali n'u ma avis di c'est pas obligatoire o y'a dɔn ko dɔrɔn sɛbɛnna sa yanni u ka jaabi di wa ne wele ko an bɛ kɛlɛ min na an ko da bɛ na bi wa siɲɛ joli ne bɛ na yan mois de mars maintenant o mois de mars kɔnɔ a bɛ ne wele a ka jaabi min di kabi janvier n ko sisan de a bɛ na ne wele o ko kunna ko min bɛ ne ni opérateur cɛ aw de b'a si dɔn a wele sɛbɛn min an b'o ci ka taa fɔlɔ k'o tɛ kumaya bali n ko baasi tɛ tuma bɛ yan an y'o kumaya o don an tilalen na o se ka sɛbɛn ci ma ko n ka sɛbɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan an ye min fɔ an ka ɲɔgɔn ye la n k'o kɛ sɛbɛn ye ka ci u ma an ko bada n t'o kɔni kɛ o sɛbɛn a bɛ tribunal la ka ban ni n ka sɛbɛn kɛ ne ka avocat de b'u ci tribunal ma o tɛ se aw ma koyi awa hakili la u y'a sɛbɛn jaabi o kɛra jusqu'au mois de juin fɛn min kan ka kɛ depuis février jusqu'au mois de juin u y'a réponse di u y'a di dusu de ye o dusu bɔlen de y'a kɛ ka kɛ i n'a fɔ dugumala i n'a fɔ ne de ka baara don ne de bɛ ka mais n y'a kɛ jamana de kama jamanadenw ka hakɛ de kama min bɛ ka ci a bɛ ka ci jamanadenw de ye n y'a kɛ o de kama o tuma na u y'o sɛbɛn min ci jamanaden y'a kiiri tigɛ o de kan k'a fɔ ko olu ko o sɛbɛn kɔnɔ ko anw jo t'a la tribunal fana y'o ta ko aw jo t'a la u y'a kiiri tigɛ 2013 u y'o kiiri tigɛ min kɛ min b'a kɔnɔ sa se o kiiri in na sa ne tun tɛ yen dɛ a kiiri ma tigɛ ɲɛna u ma sɛbɛn ci ma k'a fɔ ko nin kiiri tigɛla jɔnmaya la ne sigilen bɛ n ko n ka dossier bɛ commune la n ka kiiri bɛ yen u dɛsɛra k'a tigɛ ne fana y'o to yen fɔlɔ n nana o kɛlɛ wuli 2019 in de la n y'o wuli min kɛ n y'a wuli parce que n y'a wele yɔrɔ wɛrɛ la cette fois-ci en pénal u kelen tɛ bilen Orange Mali Société Malitel ani Télécel parce que nin waati y'a sɔrɔ o bɛ yan n y'u saba bɛ wele ka taa tribunal la 2019 n y'u weleli min kɛ pénal magistrat dɔ tun bɛ yen procureur de la commune 4 Dramane Jara a ka foli bɛ yan n bɛ sɔn ka sekɔrɔba fo n taara waati min na ka ɲɛfɔli k'a ye a ye ko plainte don sisan n ye plainte kɛ a ye soit transmis bila ka taa SJ la section judiciaire de la gendarmerie ko ka ninnu wele k'u ɲininka u dalakara joona joona nin ko in na sɛbɛn taara gendarmerie la u ye ne wele ka na n sera ko i ka plainte bɛ yan a bɛ opérateur kun kan u saba Malitel Orange Mali ani Télécel ko min bɛ procureur min ɲini ko an ka o directeur saba wele ka na ka n'u ɲininka nin ko la n ko a bɛ ten o tuma na baasi tɛ an bɛ fɛ ka kumakan ta e k'i ka kumakan fɔ n'o banna an b'u wele aw bɛ sigi n'u y'u lamɛn an na sigi min b'a la n'a fɔ en tout cas c'est un soit transmis du procureur a ko wajibiya don u ka wuli ka na ne ko baasi tɛ n y'a mɛn ne taara a waati damadɔ kɔfɛ ayiwa min y'a ne kumakan ta gendarme don a y'an wele ko sisan ko lamɛnniw banna ne ko hɔn a ko k'i bɛ se ka na n ko mɛ na n sera gendarmerie la ko on a fait les auditions n ko a bɛɛ lamɛn n ko a bɛɛ lamɛn n ko directeur nana aw y'u lamɛn an ma se ka ne wele a ko directeur kelen ma na yan koyi ne ko directeur ma na yan n ko un soit transmis
du procureur de la République avec un son transmis à le président Bouto Benakassou. Mais ce qu'on a vu, tout c'est machine, ni même de loi sans fait. On a mon repas de l'éminent, quand on est là, sur le soit transmis du procureur. On est simple opérateur, on est au Sekana, on est au Nana, à quoi agent de Blaccara, pour le Macambé. Ah, Wotmana, au Cora et ça, les opérateurs et téléphonie mobile, Orange Mali, Super Malitel, Télécel, on le Mali loi ça fait. À quoi non, on le Mali loi ça fait. Au Trakeo, au Kobachité, à quoi ta commandant fait, c'est un soldat, sur la sudo, mais à ma point, à quoi bon, le dossier on va le transmettre demain en communication. Il n'y a pas de problème. Netara. On l'a cassé. Communicat là. En ngometa procureur mi ya sebendi ka foko ka maumne ka ulame ngula kata ndona secrétaire là. Ngo secrétaire ma ngona na Draman laje. Ana eko Draman. Ako Draman ti able ku. Ngo Draman ti able me. Ako sebe mi ngontara SNJ là. Ako ma clé duru nyon tuku na to ku Draman bulla ka boya. Ngo Draman bulla ka boya. Ah, vous tournez la femme. Vous dites bien. Ah, quoi, c'est vraiment quelque chose comme ça. Ah, vous bongo, vous écoutez faible. Mais il y a 66 midi. Quand Foucault, kata à la main. Ah, vous dites face de là. Un procureur, il agit au nom du peuple. Ngo, aka 66 midi. Ou wajibet. Allez, président Koroye, ni ce qu'il est menace, on devait y bévoulir. Ni mal à votre petit chè. Le Garati. Ah, Orange Mali. Sotoba Malitel. Télécel. Ou avocat. Un mec avocat. Un yon zoro devant le procureur. Ah, comment la sourana? Ou t'as diablé ou comment? Ah, il y a plein de mindo. Awa opérateur de contrôle là awa on y a classé sans suite on sans suite ngo de la jumena à cause défaut d'infraction quoi au défaut d'infraction comme avocat d'Akadi au tribunal de la commune 4 en 2019 au 2019 ni a fourré que c'est classé sans suite pour défaut d'infraction awa comme avocat d'Akadi Orange Mali avocat d'Obé ou ko procureur comme c'est le procureur ni mais t'as quoi parce qu'en temps on est perdu. Alors, il a perdu ce procès en commune 3. Avez-vous tout de même câble en ni en collaboré? Non, moi j'ai perdu, moi j'ai jamais perdu. À quoi tu as perdu le procès? On est au calama. À Europe, au jugement numéro Bokadi. Nga avocat c'est l'embé à quoi India. On me passe là Europe, un procureur faux. À Ngo, il a dit à la manière mais, il y a procureur de, il y a classé sans suite. Ngo, on ne sait pas où on a blessé la loi. Un numéro ta, n'est avocat. Quand tribunal de commune 3 là, quand c'est y procureur ma, quand il faut le cahier. Et en kata chez le greffier en chef en jugement angata anyana boy en zéro ma numéro ma sebedo ako tout de suite aka secrétaire wele ako dossier numéro yini kana na a dossier kana na en un dossier anana laje ay ko jugement mi kera au moins notification d'ama faut makanye ako mais ni droit ba bulu bi ka appel ken ni contrôle la arebe appel RTA au croit ko attaque la main donc formulez votre demande pour réenrôler faire appel en mode konopi appel ko yinde ni ay ko a nyefora moka chidondoni munana nay aywa au appel kelena atara coup d'appel ils ont reçu l'appel wa au ka kasoka programmé ka date ke jujubana awani uka avocat ontara nyon sur watimina awa Orange Mali surtout Malitel uka avocat ou sikera ko keleka awa ko ni mbechiko mina ko ka amerti pe wolitum awa ngoya kuna nina solo insalo mu menzo na do ukoma utsika kabile ko ay sebe kona la jabani kiri flamenti gara ako ngasi mima o de asebe ka foko on jotala ambise ko ma kele ma sokodi on fa tete jeno yiko awa juge ya obemi yini ko abe mu yini ko ma mi yini ay un expert indépendant ay ma yini qui est indépendant ko remi ate fam la chife ako abe ma yini min te ni fa la chife o ka di ka analyse ke o ma jabe mindi on me barre au camp. Alors, avocat, nous, on oublie que mais jusqu'au c'est obligatoire, à quoi ils ont raison. Parce qu'effectivement, c'est bien qu'on a. Mia, c'est bien chic, faut qu'on joue à la roue. Nous, on peut marquer les mots. Donc, on va jouer dans mon là, autrement, juge à au dos critique, à quoi expert indépendant yini. Expert yini, on a reçu Majimenka. Amadou Touré, docteur Amadou Touré, docteur en télécommunication, qui a été secrétaire général de l'UIT. Il a été 15 années durant. 100 ans d'ouro avec Barake, il était connu. Faut que là-bas ka nyamata ni ya chefolo yebela farfinaka nyamata fala malla le Mali a été le seul pays kanita ka ni yorobata onika bulba fro kota ka o awa ale akabara dame avec honneur mais ni barata mais wati bana ba kabara dame il est venu le Mali kunyawula ale ka ministre a coup d'appel mandet sakani ko tabler il va juger parti connaît le pourquoi nyama atiki de venir pour ça autre espérer werata o espérer werata o tara biminga o kera ko adressé école supérieure de télécommunication de Dakar ako Dakar fa ba téléphone suba mimbe ka suba mimbe ako expert ba bubulu
aw ɲininka o bɛ dɔ d'aw ma o nana bi maliyɛn kan adama na tuma o de ka baara ye nin ye o y'a rapport min bɔ donc il a été choisi par a y'a ka baara kɛ a baara min kɛ an b'o de kunna bi awa n bɛ fɛ ka min fɔ sa kuma surunya na. An balimaw dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu na an tun y'a jiraw la ka fɔ Sabalibugu sigibaw ye bɔli min kɛ k'a jira ka fɔ kɛnɛ min bɛ Sabalibugu polisiso kɔfɛ n'a sira kelen bɛ bɔ Bako Jikɔrɔ ni Golf de la ka na Sabalibugu u yɛrɛw ka dolanci kɛnɛ don u y'a jira ka fɔ ɲɛnajɛw bɛ kɛ suw bɛ seli nka an kɔni taara kɛnɛ ka waati min na Sabalibugukaw bɔra ka dantigɛli kɛ o dantigɛli senfɛ u ɲiningara Bɛnkuma dɔnkibaru tigilamaw fɛ yala sɛbɛn b'u fɛ wa u y'a jira ka fɔ sɛbɛn t'u fɛ ko min y'u ka bɔli kun ye ko maa min b'a fɛ ka yɔrɔ in jɔ ko yɔrɔ in tɛ yɔrɔ jɔta ye an ye ɲiningali kɛ u y'a jira ka fɔ o tɛ maa wɛrɛ ye ko Dawuda Kamara a sigilen bɛ jamana kɔ kan o Dawuda Kamara in a baden kɔrɔkɛ de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna ɲininka yala kuma min fɔra maaw fɛ maa minnu ye Sabalibugu sigibaw ye kuma in ye tiɲɛ ye wa aw b'a fɛ ka yɔrɔ min jɔ n'a kɛra furukufuruku ye bi maa kelen kuma man di n'an ye ɲiningali kɛ Sabalibugu sigibaw la a jirala ka fɔ e fana bɛ yɔrɔ min na ko Sabalibugu tɛ nka yan'o cɛ n b'a fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan a dɔɔni tile ma Sabalibugu denmisɛnw ka ɲɛmɔgɔ an tun y'a ɲininka a tun ye dantigɛli kɛ o dantigɛli ninnu filɛ yani an ka maa bisimilalen an k'a bisimila yan ale min jalakilen don Sabalibugukaw fɛ k'a bɛ ka yɔrɔ maa minɛ yɔrɔ min ye jama ka foroba ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ ye ko ani jɔli man kan Sabalibugu denmisɛnw ka ɲɛmɔgɔ ye min fɔ a dɔɔni kelen tile ma o filɛ nin ye cɛ min filɛ ka yɔrɔ in jɔ bi Dawuda Kamara ale tɛ mɔgɔ fɔlɔ ye yɔrɔ in na mɔgɔ fɔlɔ dɔ nana an n'o ma ɲa la an k'o ma yɔrɔ jɔta tɛ cɛ na a k'a lajɛ a ka yɔrɔ to o ko ko yɔrɔ feerela ale ma an ko a ma ni yɔrɔ feereli ma minnu y'a feere ma i tɛ t'u fɛ yen n'u ka kuma quand même an kɔni ɲɛ bɛ yɔrɔ in na cogo min 30 mètres de don ka na an yɛrɛ donna yɔrɔ caman ka ɲininkaliw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'i bɔra Sabalibugu polisiso kɔfɛ station Orisi kɔfɛ o sira in de bɛ continuer ka na Sabalibugu ani ACE ni ɲɔgɔn cɛ la 30 mètres b'o kɔnɔ ka se fitini market ma o yɔrɔ in de kuncɛyɔrɔ don komi sira in laban bɛ bɛn kulu de ma n'i y'a boli ka na kulu de bɛ yɔrɔ in laban na donc mobilitigiw bɛ jɛngɛ o kɛrɛfɛ ka se ka munumunu ka don ACE kɔnɔla la o kulu sanfɛla in laban yɔrɔ in Dawuda de filɛ a bɛ ka na yɔrɔ in jɔ o yɔrɔ in de la sisan a ko an ma k'ale ka papiyew k'a ko ACE de yɔrɔ feere ale ma ale ka titiri b'a bolo donc foyi tɛ se k'ale bali ka yɔrɔ jɔ an ko a ma non n'i ye yɔrɔ in jateminɛ yɔrɔ jɔta tɛ depuis ale m'a fɔ k'a ta yɔrɔ in ye ballon de bɛ taa yɔrɔ in na sigida sukoyakɛyɔrɔ de yɔrɔ in ye ɲɛnajɛkɛyɔrɔw de don o preuve yɛrɛ caman b'an bolo fɛn o fɛn bɛ kɛ yɔrɔ in na yɔrɔ in lamini na Golf mɔgɔw ni Sabalibugukaw an bɛɛ de bɛ sigi yɔrɔ in na k'an ka kungo kɛ donc ale ko non ko ACE de yɔrɔ feere ale ma il n'est pas question ale ka yɔrɔ bila ale b'a ka yɔrɔ jɔ ale ka papier jɛlen an ko a ma a k'a lajɛ jiɲɛma jɔlen na an tɛ ka kuma n'a ye k'a ka papier jɛlen yala yɔrɔ ye yɔrɔ jɔta ye an wulila o la ka se maire ma le 4e maire an ser'o ma a don an n'a ye kuma caman fɔ a ko an ma cogo t'a la papier jɛlen de bɛ cɛ bolo tiɲɛ na ale tɛ se ka fɛn kɛ anw ye an ko mais jama wulila ka se ma e yɛrɛ bɛ yɔrɔ in situation dɔn mais o bɛ se ka kɛ cogo di ko papier bɛ cɛ bolo sigi ka fɔ tɛ ko la ka yɔrɔ t'a bolo k'a jɔ n'a ye yɔrɔ in jɔ hali mobili fila tɛ se ka tɛmɛ ɲɔgɔn kɔrɔ a yɛrɛ bɛna taa k'a ye n'aw munumuna k'a ye hali mobili fila tɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu bɛ bɔ Golf kɔnɔ ani minnu bɛ bɔ polisiso côté fɛ ka na u tɛ ɲɔgɔn yɛrɛ ye mais nin ko in daminɛra wagati jumɛn en 2012 an balimaw nin bɛɛ de tɛmɛnen kɔfɛ anw ye wulikajɔw kɛ ka se mama min ye Dawuda Kamara a somaw ye hali n'a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a y'a jira ka fɔ a baden kɔrɔkɛ a bɛ n'o bila ka na anw ka kumabon kɔnɔ n'o ye radio Bɛnkuma la voix de baramuso ye ale b'an bolokɔrɔ bi an bɛna barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ aw bɛna bɔ nin ko in joona malidenw yala a ko kɛra cogo di anw ye baara min sigi sen kan ka se k'aw bilasira n b'a dɔn bi Sabalibugukaw bɛ ka lamɛnli kɛ ka fɔ nin cɛ in jalakira cogo min na ko a tun na sɔn ka kuma minnu fɔra a ma kuma ninnu dɔw dagosi bonyana kosɛbɛ nka anw ye dɔnkibaru tigilamaw de ye n'i ko maa y'i tɔɲɔ a y'i jija dɛ an bɛ taa tigi ɲini yɔrɔ o yɔrɔ an b'a ɲini ye ka na fana ɲininka a kana ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli ninnu senfɛ an bɛna baro min sigi aw ni ne n'aw ye nin lamɛn a ka ca Ala fɛ aw bɛna bɔ ko caman kalama
Angolame. Itoidi. Ne tɔgɔ Draman Kamara. N sigiyɔrɔ bɛnnen don Bakɔ Jikɔrɔni golf ma. Draman Kamara, an bɛ dugukolo kibaruya min kan, ne hakili la k'a fɔ malidenw b'a ko joona kaban. Jaw bilala bɔlɔlɔ siraw kan. Nka bi kɔni i ka kumakan an b'a labɛnna k'a lase malidenw ma. Nin dugukolo ko in i t'i da don a la k'a fɔ an ɲa. Nin ko in yɛrɛ nana san jumɛn? Nin ye mun ko ye? Bon, Horace Diallo ɲininkali diyara n ye. Dugukolo ko in ne bɛ se k'a fɔ ne b'a ko kɛri la. Parce que 2004 ACI ye dugukolo viabiliser, golf parcelle viabiliser k'a bila en vente. N kɔrɔkɛ kɔrɔba n'o ye l'aîné de la famille Modibo Kamara, donc il a joué nécessaire pour que a ka dugukolo dɔw ɲini an ye yan yɔrɔ ninnu na. Donc a don masina la an nana ni ACI mɔgɔw an yalala ka dugukolow lajɛ yɔrɔ mun ka di ye i b'a noter. N'i y'a noter an bɛ t'u ka siniman japo la ka taa lajɛ ni mun ka di ye ni se bɛ se k'a san i b'a san. A donni kama an ye dugukolo 4 de san. Dugukolo 4 bɛɛ sanna vente aux enchères de la. A b'aw sigi salle kɔnɔ qui dit mieux fo ka taa mun se mana k'a ye a sanni o b'a san. Donc ne yɔrɔ ninnu sanni donc ne yɛrɛ bɛ so min kɔnɔ nin ye présentement ka ne to chantier la ne kun ɲɛ b'a furukufuruku kan na ko denmisɛnninw min mankan na terrain dɔ nɔfɛ. Donc moi je me suis approché à eux k'a f'u ye n k'aw bɛ mankan na nin terrain mun nɔfɛ n ko nin terrain n ko ça appartient à mon jeune frère qui vit pas ici. Ko ne yɛrɛ de ye yɔrɔ in sa ye a sanna yɛrɛ de ka wari la. Donc a bɛ kɔfɛ a fɛnɛ talen don aventure la. Donc n ko n'a a kun ka di n ye yanni a ka kɛ mankan ye komi dɔw bɛ ka mankan ni fɛnw kɛ u bɛ ka boli ka taa k'u ka bɛlɛw to ka taa k'u ka matériel to parce que mankan ganna n ko parce que papier ɲɛnama de t'u bolo. N ko mɔgɔ tɛ se ka yɔrɔ sa ACI fɛ n ko ka taa k'a to tancogo la. N k'a kun ka di n ye n ko sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛn n ko yala anw ka sigi yan an ka nin kuma in fɔ ka ban bɛn kɔnɔna la. Donc n ye fɛn bɛɛ kɛ pour que an bɛ se ka sigi ka kuma denmisɛnninw ma chance diya. Comme ma maison fait face à une mosquée n y'a essayé ka kuma alimami fɛ donc alimami ka kuma ni denmisɛnninw ye alimami yɛrɛ y'a jira n na vraiment olu ye diinɛmɔgɔw ye olu t'u da don ko la u tɛ ko min ɲɛdɔn n'an bɛ se ka papier di u ka taa papier ɲɛɲini donc ale ka sɔrɔ k'i da don a la. Donc ale ye papier minɛ a ka mɔgɔw taara ɲɛɲini u y'a ye vraiment yɔrɔ in tigi ye Dawuda Kamara ye papier jɛlen don Sabalibugu tɛ i y'a faamuya. Mais yɔrɔ ni Sabalibugu bɛ dan bɔ de. Donc yɔrɔ in yɛrɛ ye parcelle 2 de ye. Mohamed Lamine Sissoko o ba ex footballeur malien o ba ta ye kelen ye ne dɔgɔkɛ Dawuda Kamara o ta ye kelen ye. Donc kuma la surunya la denmisɛnninw u yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ tiɲɛ na terrain tigi b'a la. U ka argument nana kɛ mun ye ko yɔrɔ in an ka taa fɔ ACI mɔgɔw ye u ka yɔrɔ wɛrɛ d'a ma yan olu ka susili yɔrɔw ye kɛnɛ wɛrɛ foyi t'olu bolo ni yan tɛ. Ne ko n ko kuma in tɛ sababa ye n ko sababa tɛ mun na i bɛ yɔrɔ sa ACI fɛ yɔrɔ vérifier de bɛ ACI fɛ tout est codifié quoi namara ko t'a la quoi n ko mɔgɔ bɛ yɔrɔ sa ACI fɛ de pour que ka ni manamana ko sugu ninnu dala sa n ko mais n ko n'Ala sɔnna a ma n k'an bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la. Donc maintenant on a essayé k'an ka yɔrɔ clôturer u taara maire de nɔfɛ ka na donc maire nana u nana en foule o y'a sɔrɔ ne kelen ka gardiw ta k'u ka yɔrɔ encercler pour que ka se ka yɔrɔ clôturer. Donc u nana en foule ka na kɛ mankan ye. Il y avait un certain Youssouf Koulibaly journaliste do a bɛ baara kɛ je crois Sirifila la ale yɛrɛ tun bɛ denmisɛnninw ɲɛma a y'a fɔ ne ye clairement ko yɔrɔ tɛ jɔ papier min b'an bolo papier ɲuman tɛ ni papier ɲɔgɔnna bɛ mɔgɔ caman bolo donc a ma tan di ne ma. Donc ne yɛrɛ y'a ye vraiment ko in ma nɔgɔn. Maire fɛnɛ y'a fɔ ne ye k'an ka baara jɔ parce que autorisation t'an bolo parce que sariya la n'i bɛ acte o acte poser i ka terrain hali n'i yɛrɛ tar'o i bɛ autorisation ɲini ko en plus de ça mun bɛ k'a to n bɛ k'a fɔ ko dɔgɔnin ta ye yɔrɔ ye ko n k'a sɔrɔ mairie la avec mes documents donc n ka taa approuver n'a sɔrɔ approuvé no plan kan n'a sɔrɔ ko certainement ne dɔgɔnin ta ye yɔrɔ ye. Donc le lendemain an taara yen nɔ a y'a plan de masse bɔ k'a ka topo mɔgɔw yɛrɛ wuli ka na u y'a ye vraiment nin yɔrɔ in nin ye Dawuda Kamara ta ye yɔrɔ in yɛrɛ ale ko k'a sanna ka sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ mairie la parce que k'a sanna 2004. Donc o de kuma dara denmisɛnninw tulo kan denmisɛnninw y'a bila u kunna i n'a fɔ an ye surafɛn de di maire ma ala tulo bɛ n kan na dɔrɔmɛ kelen an m'a di mɔgɔ ma nin ko in na k'i k'an dɛmɛ an ko ala ka tiɲɛ de dɛmɛ parce que ala yɛrɛ tɔgɔ ko tiɲɛ nin an ma bi mɔgɔ kan an ma mɔgɔ ka yɔrɔ namara an ma san maire fɛ an ma san lettre ye an ma san dugutigi fɛ nin situation in bɛɛ b'a kalama Sabalibugu dugutigi b'a kalama o yɛrɛ kumara denmisɛnninw fɛ golf dugutigi an taar'o fɛnɛ fɛ o fɛnɛ b'a kalama maire b'a kalama Ouattara yɛrɛ b'a kalama n'o ye maire Sabalibugu maire yɛrɛ ye donc Manju fɛnɛ b'a kalama o bɔra kalama o ye ne yɛrɛ wele ka kuma fɛ pour que an denmisɛnninw bɛ kuma ɲɔgɔn an ka ɲɔgɔn faamuya parce que nafa tɛ fitinɛ la gazi ci ni fɛn minnu bɛ kɛ nin t'anw si sagona ko ye musokɔrɔbaw bɛ bɛɛ bolo denmisɛnninw bɛ bɛɛ bolo donc an ka ɲɔgɔn faamuya an ka ɲɔgɔn ka hakɛw to yen n'a fɔra ko Malikura
ne hakili la malikura an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana bɛ problème kɔnɔ mali yɛrɛ kan hinɛ kan ka malidenw yɛrɛ minɛ bi parce que adamaden plus tu prends de la sagesse kan ka na ne bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ mun sigilen filɛ ne tɛ denmisɛnnin tuguni quelqu'un qui est né à Bozola grandi là-bas mɔgɔ tɛ kɛlɛ foyi mɔgɔ t'a fɔ ko bɛ siran kɛlɛ ɲɛ mais n'i bɛ ka kɔrɔbaya ko dɔw bɛ yen nɔ i b'a dala sa nin kuma ma tɛmɛ ne ni Bozola ka si cɛ ko n b'a fɔ mɔgɔ ye ko mɔgɔ kana n dɛmɛ n bɛ sariya de kɔ sariya ka kow tigɛ a tigɛyɔrɔ la u k'a tigɛ ka jotigi ka jo d'a ma ka jalakitigi ka jalaki d'a ma an k'an ka sigi kɛ hɛrɛ ni baden na o de ye ne hakilina ye. Kamara n bɛ fɛ ka fɛn min dɔn dugukolo min ni furugufurugu b'a nɔfɛ nin wagati la Sabalibugu yan nɔ i ni mɔgɔ dɔw de bɛ dugukolo in nɔfɛ mankan na n'o tigi fana ko a ta don wa walima n'i ye kuma faamu mɔgɔw ko dɔrɔn de k'a tɛ jɔ parce que ko jama ka haju ɲɛnabɔ yɔrɔw don wa o de don wa. awɔ mɔgɔ si mana depuis ne ye ko in daminɛ mɔgɔ si mana nin papiye k'i bɛna jira ne la ko i ta yɔrɔ ye don dɔ la de huissier dɔ taara n nɔfɛ so ko Jalo y'a bila ka na ko n'a sɔrɔ n bɛ se ka n ka papiyew jira a la n b'a jira ko n ta yɔrɔ ye n ye titiri bɔ k'a jira huissier kɛ la huissier ye Jalo yɛrɛ wele sur place k'a sigilen to n ka salon kɔnɔ k'a fɔ a ye vraiment ko in ɲɛdɔnna sisan mun ta yɔrɔ ye a tigi kɔrɔkɛ de filɛ ne ka yɔrɔ titiri original bɔ k'a jira n na donc a ko kɔni ko jɛlen don titiri jɛlen don donc ko kɔrɔfɔw ye Jalo yɛrɛ ko ne ma ko bon k'ale bɛ mun ɲini ne fɛ ko ale tun ye bɛlɛ ni faraw ton yɔrɔ la ko n'a sɔrɔ ne bɛ se k'ale rembourser n ko bon n ko ne tɛ n da don o kuma la n ko parce que ko ka wale yɔrɔ ye ka t'i ka fɛnw to a kan n ko ni mun bɔra la n ko il faut assumer n ko tiɲɛna n ko ne tɛ se ka n da don o kuma la o kɛra ne n'olu ka kuma dan ye o don ni bi cɛ mɔgɔ ma deli ka papiye jira n na hali denmisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ mankan na u yɛrɛ b'a dɔn en âme et conscience u ta tɛ yɔrɔ ye parce que papier foyi t'u bolo a yɔrɔ la mais u ka argument kɔni ye mun ye ko u ka susuli yɔrɔw don u ka ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔw don i y'a faamuya donc u bɛ ka segin o kuma kelen dɔrɔn de kan k'an ka taa ACI la ko ACI ka yɔrɔ wɛrɛ d'an ma bon ne ma se k'o de faamuya Malisigi la i bɛ yɔrɔ san ACI fɛ denmisɛnninw de bɛ wuli k'u ka yɔrɔ don papier t'u la ni rien donc ko ka taa ACI la ko ka yɔrɔ wɛrɛ d'an ma ko kɔni ne kamana quoi. mais ne ko n'i ye yɔrɔ in lajɛ sisan kariba kelen de don ka na ka bɔ n'i bɔra polisiso in kɔfɛ ka na i b'a ye kari in ye kari belebeleba de ye mais kari kuncɛyɔrɔ la lo laban min yɛrɛ bɛ mankan b'o nɔfɛ maintenant lo in dun an y'a ye k'a fɔ a clôturé la ka ban n'a clôturé la i b'a ye yɔrɔ tɔ ninnu bɛ kɛ kariba ye mais ale yɔrɔ in bɛ koron ne ko so wɛrɛw de kan ka jɔ ale fana la ka taa wa walima nin so in kelen hali n'i y'a jɔ cogo ye c'est à dire que k'a fɔ nin kelen ka jɔ nin cogo in na i ye hakilina dɔ sɔrɔ mɔgɔ y'o kuma f'i ye mɔgɔ y'a kuma fɔ n ye denmisɛnninw yɛrɛ ka argument na u y'o de u base o yɔrɔ fɛnɛ kan ne y'a f'u ye ka da kan n ko anw ka yɔrɔ in ale de ni Sabalibugu bɛ dan bɔ i y'a faamuya n ye ACI ta k'a lajɛ ACI ka limite de ye anw ka zone ye donc o de bɛ prolonger ka continuer ka don carré kɔnɔ bon mun ye kɔfɛla ye ne tɛ se ka fɛn f'o kan a bɛ komi frontière e bɛ frontière yɛrɛ de la Bago Jikɔrɔ ni ACI ani Sabalibugu ni ɲɔgɔn cɛ e de ka yɔrɔ ye yɔrɔ dan yɔrɔ ye justement n petit frère ka yɔrɔ ale de ye yɔrɔ dan yɔrɔ ani Mohamed Lamini Sissogo ex footballeur international a n'o ba a don sɔgɔma an bɛɛ yɔrɔ san ɲɔgɔn fɛ donc yɔrɔ min tugulen b'e la o min ye lo kelen ye yanni ka se Sabalibugu o de ye Mohamed Lamini Sissogo Momo Ba ta ye Momo Ba ta y'o de ye je pense que denmisɛnninw yɛrɛ y'o Momo Ba démarché k'a yɛrɛ ko k'a a tɛ se ka denmisɛnninw gɛn ka bɔ a ka yɔrɔ la k'u bɛ ballon tan parce que a yɛrɛ den ka wari sɔrɔla ballon tan na ne ko n ko ça c'est déjà une chance n ko n'o y'o fɔ l'o ye fila ye donc yɔrɔ min bɛ kɔfɛ u b'o k'u ka ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔw ye u b'o k'u ka événement kɛ yɔrɔw ye mais ne dɔgɔnin min taara kɔfɛ ka taa ka wari ɲini ka na a bɛ fɛ ka a mago dilan a ka yɔrɔ la u k'u ka yɔrɔ to yen ni papier jɛlen b'a bolo moi je pense que c'est plus clair et net déjà que u yɛrɛ b'a dɔn ka ban tigi bɛ yɔrɔ la donc yɔrɔ filanan ko o tigi ko ale den ka wari sɔrɔla ballon tan na ale tɛ se ka denmisɛnninw gɛn ka bɔ kɛnɛ ka ballon tan na u ko k'u ka ballon tan yɔrɔ n'u bɛ se ka ballon tan ye u k'o tan ye mais an minnu ta b'an bolo n'o y'a halala ye namara t'a la foyi t'a la a ma sa maire fɛ a ma sa dugutigi fɛ n'a sara ACI fɛ papier jɛlen b'a bolo moi je pense que pour que ka sigi ja an kana ɲɔgɔn degun an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ parce que diɲɛnatigɛ ye waati kunkurunin de ye mɔgɔ balawu mɔgɔ b'a daminɛ don dɔ i t'a laban kun dɔn donc ala ka an bɛɛ kisi fitinɛ ma an m'a dabɔ kɛlɛ kama an m'a dabɔ foyi kama n'i y'a ye an bɛ gardiw yɛrɛ wele ka n'u lasigi o ye de an ka bolofɛnw de tiɲɛna plusieurs fois donc an tɛ fɛ an bolofɛn ka tiɲɛ tuguni an b'olu lasigi pour que au moins u ka an ka yɔrɔw lakana gardi ninnu ma deli ka wuli volontairement ka taa mɔgɔ si kama k'u bɛ taa gazi ci mɔgɔ la en partie de moment n'u b'u na k'u bɛna yɔrɔ kari parce que u y'a kari siɲɛ fila k'u bɛna yɔrɔ kari hali dɔw ta kɛra ten u nana de k'u bɛna yɔrɔ kari yɔrɔ jɔlen k'u bɛna kari donc gardi ninnu repoussé donc an ka ɲɔgɔn faamuya sigi la an ka ɲɔgɔn ka hakɛw to yen an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bilenni labila nafa foyi tɛ mankan na jamana mago tɛ mankan na quoi jamana yɛrɛ hinɛ kan ka jamanaden bɛɛ minɛ an filɛ wagati min na n'a fɔra an jamana
occidentaux ni an kɛrɛfɛ jamanaw bɛ k'an kɔniya u bɛ ka janfa jugu tigɛ an kama an yɛrɛ minnu o wagati la an kan ka ɲɔgɔn minɛ an ka essayer ka force dɔ je ne sais pas dégager bɛɛ k'a dɔn on est solidaire n'o nana kɛ an yɛrɛ dama furufurugu ɲɔgɔn pour des futilités galon kan moi je pense que ça n'a pas de sens quoi n bɛ fɛ vraiment Sabalibugu ka bɛɛ tɛ dɛ Sabalibugu ka bɛɛ tɛ il y a quelques individus ne y'a kɛ faamuyabaliya u m'a faamuya donc a kana fɔ ko Sabalibugu population bɛɛ tɛ je peux dire que c'est la minorité parce que u m'a faamuya de bon ne b'a dɔn n jigiya b'a kan hali n'an sigira ka kuma plus an bɛ sigi ka kuma u bɛna faamuya parce que n'a sɔrɔ ko wɛrɛ tɛ juguya t'a ko kɔrɔ ka ban u bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn ni n'u y'a ɲɛdɔn moi je pense que n'Ala sɔnna ma u bɛna faamuya an bɛ ɲɔgɔn to yen ɲɔgɔn ka hakɛw kɔnɔ o de kun don. Kamara nin ko in daminɛra bi ko tɛ ne hakili b'a la kabini san 2017 u delila ka wele bila ne ma nin dugukolo ko kelen in na n bɛ se yan don min na a y'a sɔrɔ lakanabagaw golo masirilen tabaw olu ni sigibaw kɔni karila ɲɔgɔn na gaziw caman filila a don o donni kelen tile ma o ko kelen de filɛ nin ye sen na n'a sɔrɔ o ko kelen de don ka b'o don na ka se bi ma aw ma deli ka taa ko bɛɛ la wa jo sariya tigilamɔgɔw ni kiri matarafabaw an ma taa nin ko in da olu tulo kan wa nin ko in a taara kiri la wa. ko in taara kiri la plusieurs fois parce que moi j'ai saisi le procureur ka kibaruyaw ta ka s'a ma ye a yɛrɛ ko ma n ka avocat ta donc n ye avocat ta donc ka n ka plaintes kɛ n bɛ mɔgɔ minnu dɔn minnu bɛ ka n ka baara la sa minnu bɛ ka denmisɛnninw su ka plaintes kɛ an kun ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ minɛ fili bolo ma dɔw minɛna ne yɛrɛ tilala ka taa o plaintes retirer pour que u ka bila le lendemain parce que ne tɛ mɔgɔ tɔɲɔn fɛ i y'a faamuya hali minɛli min kɛra o kɔfɛ fɛnɛ don min na u nana k'u bɛna yɔrɔ ci mɔgɔ 3 minɛna donc an taara tribunal la u taara gendarmerie la u bɔlen gendarmerie la u y'u déféré ka taa tribunal la donc u taara tribunal la procureur y'an sigi an kumara donc an ko an bɛ fanga de kɔ donc olu y'a bila cogo min na k'u ka mɔgɔ 3 ninnu bila ne ko problème t'a la an bɛ fanga de kɔ n'u y'a bila cogo min na y a pas de problème u y'u bila bon jamana bɛ cogo min na sisan ne ye mun faamuya minɛli ni ɲɔgɔn gazier ninnu ni fɛn ninnu jamana situation t'a permettre an ka taa n'o sira ye sigiɲɔgɔn ko don o tɛ solution ye donc sigikafɔ o de ye damu ye o ye jamana in cogoya kɔrɔ ye bɛɛ bɛ Mali dɔn n'o de i y'a faamuya kɔrɔnfɛ kɛlɛw wulila yan nɔ nkalon tigɛra k'a fɔ ko Karo ni Bozow bɛ ɲɔgɔn na o ye exemple ye k'a sɔrɔ a réalité ko min b'a a kɔrɔ a ko tilala ka ɲɛdɔn Ala barikala bi o kow dala sara foyi m'a kɛ ni sigikafɔ ni ɲɔgɔn faamuya tɛ donc an b'o ko kelen de ɲini toujours an ka to ɲɔgɔn ka hakɛw bonyali kan an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn karama an ka ɲɔgɔn magoto an ka hinɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ karisa tɔɲɔli n'i y'a tɔɲɔ sinikɛnɛ ma Ala bɛ yen dɛ saya bɛ kunun bɛ yen donc mɔgɔ si ka hakɛ an kana don ɲɔgɔn ka hakɛ kɔnɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ Ala bɛ k'an fɛ an bɛɛ bɛ avancer. Kamara nin dugukolo in i dɔgɔkɛ komi e de y'a ka mandataire ye e de b'a ka papiers ɲɛnabɔ a kɔfɛ c'est comme e de ye procureur la ka dugukolo in suya kɔfɛ sɛbɛn gafe jumɛn ni jumɛnw b'i bolo ani dugukolo in sanna san jumɛn parce que mɔgɔ fana caman kulo b'an na nin wagati la minnu bɛ nin ko in kalama. bon ɲininkali diyara n ye procuration filɛ nin ɲɛkɔrɔ komi yɛrɛ ɲɛ b'a la procuration filɛ ɲɛkɔrɔ donc spécial a bɔra Canada ka na diyan a mon nom terrain ko b'a la ne ka ko jalatigɛ a kɛra démarche ko ye o a kɛra fɛn o fɛn o c'est pourquoi ne da donna a la c'est pas parce que an bɛ fa la an bɛ ba la o tɛ sariya de bɛ kow la donc ne bɛ ka baara kɛ ni sariya de o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen dugukolo yɛrɛ titiri a filɛ nin ye titiri copie filɛ nin ye a copie filɛ a b'i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ a b'a ale de tɔgɔ la a tɛ mɔgɔ 2 tɔgɔ la a bɛɛ bɛ Dawuda Kamara in de tɔgɔ la i y'a faamuya o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maire yɛrɛ ye autorisation min d'an ma an k'an ka baara kɛ autorisation fɔlɔ dira an ma o filɛ nin ye i y'a faamuya il y a 3 ans de cela donc Dawuda taara o y'a sɔrɔ u ye baara in kari mun kɛra yanni autorisation y'o kari la donc autorisation validité tɛmɛna k'o ye 3 mois ye an seginna ka na ko f'an k'a prolonger yanni an ka baara daminɛ o prolongera u y'o de autorisation d'an ma kɔsa in na n'an ye yɔrɔ clôturer voilà kuma o de ye. sisan ne b'a fɛ ka e yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ kuma laban b'i fɛ ne m'i ɲininka kuma min na k'o fara nin ko in kan ka d'a kan kuma kɔni cayara kosɛbɛ mɔgɔ caman i b'a sɔrɔ bi olu tun hakili la k'a fɔ e de kelen bɛ ka bin mɔgɔ minnu bɔra k'a fɔ hakɛ b'u bolo bon komi e yɛrɛ lamɛnna sisan kuma b'i fɛ ka fara nin kan wa ne m'i ɲininka min na wa. bon kuma min bɛ ne fɛ ka fara nin kan o ye k'a fɔ denmisɛnninw ye mɔgɔ minnu bɛ k'u kɔkɔrɔma don mɔgɔ minnu bɛ terrain kan parce que denmisɛnnin minnu bɛ na k'u bɛna yɔrɔw kasi c'est des enfants bɛɛ ye denmisɛnninw de ye i y'a faamuya a dɔw yɛrɛ ko in 2004 ni san cɛ ça fait 18 ans n'i y'a bɔ dɔw si la a dɔw tɛ tɛmɛ san 3 san 4 kan donc u bɛ ka bila fɛn na u tɛ fɛn min ɲɛdɔn donc kuma lasurunya na a ka f'u ye dɔrɔn u ka nin ko in dabila nafa foyi tɛ mankan na jamana ye mago tɛ nin na an filɛ yɔrɔ min na bi an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ka fisa an ka ɲɔgɔn mago sa ye sigi la
ne sigi kɛra tan a bɛ siran ɲɔgɔn ye an b'an bɛ fiye ɲɔgɔn na donc Mali mago t'o la quoi Mali mago bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de la Mali filɛ yɔrɔ min na an ka jamana in hinɛ minɛ vraiment k'a fɔ denmisɛnninw ye minnu murutilen don u ka na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma quartier bɛ avancer cogo min na an k'o sira ta u ka fisa ni nin ye quoi. ne ko a ka di ye kuma dɔ la hali n'i ka nɛgɛjuru sira n'i y'o di mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɛ k'i wele nin ko in na u b'a fɛ k'u da don a la a bɛ se ka kɛ mɔgɔkɔrɔbala mɔgɔw ye a bɛ se ka kɛ hali minnu tun ye jama ka dama kasi mɛn komi a fɔra seli yɔrɔ de tun b'a kan sukoɲɔw de tun b'a kan dolanci yɔrɔ de don o bɛ bɛn i ma wa. ne ma datugu ni mɔgɔ si tɛ Razali ne ka numéro bɛɛ b'a dɔn la preuve est que minɛli mana kɛ ne bɛ wele o ne ma n ka numéro di mɔgɔ ma ne bɛ wele fan bɛɛ fɛ n bɛ wele n b'a fɔ n ko bon ne ma fɛn kɛ mɔgɔ la n ma bi mɔgɔ kan fanga mana bila yɔrɔ min na ne bɛ fanga kɔ parce que a kun ka di n ye an kana se nin yɔrɔ ma i b'a dɔn bɛɛ kan ka s'i den na quoi i y'a faamuya n'i y'a f'i den ye e yɛrɛ bɛ so dɔ kɔnɔ mɔgɔ mana fɔ k'a b'o ci k'o kɛ balontan yɔrɔ ou bien k'a b'o kɛ susili yɔrɔ ye donc mɔgɔw ta ye olu ka hakɛ papier jɛlen b'u bolo i man kana taa wali ta ci i y'a faamuya jamana bɛ jɔ jamana jɔli bɛ daminɛ duw de kɔnɔ ka bɔ duw kɔnɔ ka na carrew kɔnɔ ainsi de suite bɛɛ ka kuma i den fɛ ka den na sensibiliser k'a yira vraiment papier jɛlen bɛ karisa bolo a y'a to a k'a ka baara kɛ moi je pense que n'o kɛra sisan an bɛ kuma an filɛ nin yɔrɔ min na an tun tɛ se yen parce que ne y'o de ɲini depuis ko daminɛ m'o sansi de sɔrɔ m'o sansi sɔrɔ ne tɛna n dɔgɔnin ka yɔrɔ to yen ten donc n bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ o de la n tɛmɛna ninnu fɛ pour que an bɛ se k'an ka yɔrɔ baara kɛ n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲina n b'a f'u ye hali bi u ka sabali jamana ye mago tɛ nin na bi an filɛ yɔrɔ min na u ka sabali u ka kow faamuya u ka sariya kow ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn pour que sigi ka diya voilà sinon u bɛ taa fo an ka so ka taa gabakuru bon ni fɛnw bɛ kɛ yen i y'a faamuya faw bɛ neni an baw bɛ neni an tɛ mɔgɔ fa neni an tɛ mɔgɔ ba neni an b'a f'u ye toujours u ka sabali u ka sabali u ka sabali ala yɛrɛ kama ala yɛrɛ jati kama an ka sigi ka diya o ka fisa ni nin ye ne bɛɛ ma fɛn mun dilan violence t'o dilan dɛ voilà ne ka numéro ye 76 44 03 50 n bɛ segin a kan 76 44 03 50 o ye n ka numéro ye n'i mana ne wele waati o waati i bɛ ne sɔrɔ voilà an bɛ fo i ni ce. voilà. ولولاه محمد لما خلق الجنة وما فيها ولولاه محمد لما خلق القرآن وما فيها ولولاه محمد لما خلق السماوات ولا الأرض ولا الكرسي ولا جنة ولا لوح ولا قمر ولا قرآن ولا العرش ولا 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 balimaw a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye o de ye ka fɔ imura sera kaban sabu an bɛ kalo min na mɔgɔ mɔgɔ b'a fɛ ka taa Jose Traore fɛ ni waati in kɔni tɛmɛna kaban an bɛna sunkalo makɔnɔ an bɛna o de makɔnɔ sa ala k'a nɔgɔya ala ka taali ka segin ala k'a nɔgɔya minnu garijɛgɛ donna la ala k'u ka imura ala k'a minɛ o ye ala k'an bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ heji ani imura la heji baara kɔni o bɛ sen na balimakɛ Jose Traore jigiya ɲuman maa o maa b'a fɛ ka taa a y'a to ɲinɛ an ka labɛnw sabati joona sabu ɲinɛ heji ko a kumaw bi sɔn ka caya dɔɔni nka mɔgɔkɔrɔ minnu bɛ yen n'olu y'u tɔgɔ sɛbɛn ni coronavirus y'a sɔrɔ olu ma se ka taa n'u kɔni labɛnnen don Jose Traore fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲinɛ ta ala k'a nɔgɔya ala k'an wele ɲinɛ sa ka taa iji kɛ ka segin nka yann'o cɛ imura taali sunkalo makɔnɔ na o fana baaraw daminɛna hali maa min b'a fɛ ka taa sunkalo makɔnɔ na kabili sisan o bɛ se ka Jose Traore wele 76 06 60 66 76 06 60 66 voilà 66 06 60 66